Paramufu ni ale kɛlɛkɛminan feere yɔrɔ ye ni ale blendenw feere an ka jamana ma san 2015 san o kiiri kun daminɛna sango kiiri in kɛnɛ ka sa a yira k'a fɔ sefa wari miliyari 30 o de dilakira jamana na san 2015 kɔnɔ min ye maa mafale 17 olu tɔgɔ fɔlen no waleya in na Bubu Sise ale tun ye sɔrɔ minisiri ni jamana ka minisiri gale ye cɛman Iber Kulubali Mamadu Igor Jara olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ gafe in na n'o ye Paramount-Embraer ye kiiri min bɛ sen na waleya in a nana cogo di Mali jamana ale de y'a ye sa k'a fɔ ko min y'a ka maramafɛnw ye a n'a ka kɛlɛkɛcɛ olu bɛ se ka minɛnw sɔrɔ cogo min ale ye sugubulon dɔ sigi sen ka san 2015 minɛnw ko bɛ se ka ta cogo min na ka di wolomasiri taba ma ka se ka baara kɛ Ibrahim Boubacar Keita ale tile la o la nana ye k'a fɔ sa ko jalakili nana ye sɛbɛn in na baara doncogo la ko yuruguyurugu yera la minan kelen sansɔngɔ taara kɛ fo siɲɛ 3 siɲɛ 4 faranga ye ni ye yɛlɛmaw ye ani minanw yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen ma di kiiri min dayɛlɛla sango décembre kalo la san 2025 o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dungo juguya ni yuruguyurugu min yera ko in na a ko ka se ka dankɛnɛmaya maa minnu nɔ minɛlen no ani maa minnu sen t'a la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta n'i bila dɔn o waleyaw olu sigira Bubu Sise premier ministre kɔrɔ ale tɔgɔ bɛ bɔgɔ jeninen kan Mamadu Igor Jara sɔrɔ ministre kɔrɔ cɛman Iber Kulubali min ye wolomasiri taba ka ministre kɔrɔ ye Babali Ba BMS o directeur kɔrɔ min ye général Bemba Keita ye ale tun ye wolomasiri taba ka dagatigi a waati général Musafa Darabo ale tun ye sɔrɔdasiw ka minanko ɲɛmaa ye colonel major Nun Dabitao ka taa se colonel Wahabu Ture ma ale ni an ka sɔrɔ minisiri kɔrɔ n'an ka wolomasiri taba ka minisiri kɔrɔw olu caman tɔgɔ bɛ nin ko in na sɛbɛn in a kun taara kun fɔlɔ fɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka kiiri baaraw kɛ min ye kiiri yɛrɛ sera a tigɛyɔrɔ ma waati min ye kiiriso maaw ye u y'a yira ko ka baara ɲɔngiri ko sabula kunnafoni minnu dira olu ma a bɛɛ lajɛlen ma dafa bugunatigɛw ale ni kibaruya minnu n'u y'olu sɔrɔ u tɛ se ka danganiyaw kan k'a fɔ k'u bɛ kiiri tigɛ ka maa ɲangi walima ka maa labila o la sa jɔli kun kɛra février kalo tile 6 k'a yira ko ka ko in ɲɔngiri ntɛnɛn tɛmɛnen kiiri tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ ko baara ko k'a daminɛ kura ye min ye chambre criminelle ye n'o sigilen no pôle économique maaw tɔgɔ la ka se k'olu ka kiiri kɛ ale tun ye laɲini min kɛ yaasa ka se ka baara fɛsɛ a ye ɲɛfɔli kɛ o la magistrat belebele min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Samba Tamura ye kiiri in ɲɛmaaya bɛ ale bolo a ko k'u ye ɲɔngirili kɛ kun min na fala ye o ye yaasa u ka se ka maa lamɛn contrôleur général n'o ye Mali cakɛdaw contrôleur général ye sugu in sigira cogo di nominɛliw kɛra cogo di sɛbɛnnu ni falenfalenw kɛra cogo di filanan fana na jɛkulu min bɛ yen n'o ye baarakɛyɔrɔ ye n'o ye Paramufu ye Afrique du Sud kaw ka Paramufu olu fana ɲiningara ka sɛbɛnci u ma yaasa cogoya min na kiiri ale bɛ se ka lakɔdɔnnenya kɛ o de la kiiri daminɛnen ntɛnɛn tɛmɛnen min ye magistrat ba in ye n'o ye Samba Tamura ye a y'a yira kiiri kɔnɔna na ale ye wulikajɔ minnu kɛ baara ɲɔngirilen k'olu filɛ nin ye sɔrɔ ko dungo juguya ni yuruguyurugu ko ta na sira fɛ ka sigana ta ka ɲɛsin Paramutu yɛrɛ ma ale ye sɛbɛnci olu ma k'u k'a jaabi kiiri ɲɛmaa ko ale ma jaabi koyi ko sabula ale ye sɛbɛn bila ka taa Afrique du Sud kaw fɛ yen jaabi foyi ma sɔrɔ o la a ko min ye contrôleur général ye n'o ye service public ta ye Samba Tamura ko o kɔni a y'o lamɛn a n'o ka kumaw ye tali kɛ min na o bugunatigɛ n'o sɛbɛn minnu kɛra n'a bɛ fɔ ma ko procès verbal a y'o o kuma ɲɔgɔnya in o da yira min ye sonaldonbaw la min bɛ maa minnu bɛ yen n'olu nɔ minɛlen n'olu tɔgɔ la o la sa an ka sonaldonba belebele n'o ye Mamadu Bobo Jalo ye fala ye ale kuma ta koyi a ko k'ale yɛrɛ dabali banna o ko kiiri ɲɛmaa bɛ se cogo di ka wuli ka nin waleya ninnu kɛ ka sɔrɔ ka na o sɛbɛnw yira olu la tancogo la tan k'a ye sariya sɔsɔ min ye maître Mamadu Bobo Jalo ye fala ye sonaldonnaba don dɛ ni kɔni ka ko bɛ cybercriminalité la a ɲini dɛ o sɛbɛn a b'o dɔn dɛ o kelen o y'a ka domaine ba di maître Jalo a ko président ma k'ale jakalila sa o ko président e yɛrɛ président tɔ e bɛ se cogo di ka lettre ci Paramufu ma ka tɛmɛ cour suprême fɛ n'o ɲɛmaaya bɛ Bamasa Sisoko bolo bi k'a sɔrɔ e ma tɛmɛ Mali yɛrɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw fɛ k'e bɛ fɛ cogo di k'olu k'e jaabi min ye sonaldonba in ye a ko hali papier dili olu yɛrɛ ma kɛnɛ ka yan fala ye k'o tɛ ko kɛ cogo ye k'olu kan ka taa ta greffier de fɛ yen ko sariya bɛ baara kɛ cogo min na ko k'a kɛ ten o kɔfɛ ale min ye
Mustafa Darabo ka sɔrɔdonba ye a ko ko min ye paramufu ye ko b'an jaabi cogo di k'an ma taa n'a ye sariya sira fɛ k'u tɛ se k'an jaabi ko n'a kun y'a kɛ sariya sira ye o sariya sira ɲuman ye min ye fala ye k'a di an ka jamana minisiri bɛ jamana ni jamana cɛ sira yɛrɛ bɔ ko kunna ko kun ka don valise diplomatique kɔnɔ k'an kunna jaabi sɔrɔ a la min ye maître Jalo ye ale ni ntɛnɛn kɔfɛ sɔrɔdonbaw n'o o ye maa nɔminɛlenw ye olu ka sɔrɔdonbaw u wulila k'u jɔ kala ye fala ye kiiri k'a jalaki k'a yira k'a fɔ ko a ye waleya min kɛ nin ye nin ti bɛn o la sa kiiri ɲɛmaw olu ye a faamuya ko ye fala ye sɛbɛn minnu filɛ nin n'u y'o ta k'o di u ma u y'a yira sa ko olu t'a minɛ han k'a kɛcogo la o la kiiri ɲɔngirila ɛri 2 u segilen ka n'o kɔfɛ magistraba in n'o ye Sama Tamura ye fala ye a ko kiiri bɛ dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na ko nka yan'o cɛ a b'a ɲini avocat fɛ ji bɛna tɛmɛ a tɛmɛ sira fɛ sariya ye min fɔ n'o ye greffier ye u fana ka taa sɛbɛn ta o fɛ yen o la kiiri ale na daminɛ bi nka sɛnɛŋɔlandonbaw fala ye minnu bɛ yen n'o bɛ Bɛnba Keyita tɔgɔ la ani Sulemani Bama ni Mustafa Darabo ka taa se colonel Abdulwahab Ture ma olu y'a laɲini ko k'u ka maaw ko ka liberté provisoire d'u ma ten sa ko sabula ko hakɛ min yɛrɛ fɔra n'o minɛli kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna na n'o ye nominɛli kuru ko baara hukumu kɔnɔna ye ko waati tɛmɛna ka ban o laɲini min kɛra Samba ko ayi dɛ k'ale ti jɛ n'o ye k'u tɛ se ka labila a kɔni bɛ min f'u ye sɔnɔgɔya ko la fala ye don o don ni kiiri bɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 6 o k'u sɔrɔ min ye école de gendarmerie la ni nɛgɛ kanɲɛ 6 y'u sɔrɔ yen u n'u ta k'u don mobili kɔnɔ ka na n'u ye u ka na kiiri wa ni kiiri banna fana Sama Tamura ko fala ye o y'u labilalen u bɛ se ka t'u ka so don o don ko baara na se ka kɛ ten nka k'a fɔ ko liberté provisoire k'ale se k'o d'u ma nin waati in na kiiri ɲɔngirilaw kan n'Ala sɔnna ma bi sɔgɔmada in na baara a na daminɛ kura ye ni min bɔr'o la an n'o fana da maaw tulo kan.